33e épisode officiel du podcast présenté par Banema Sokoba et Nathaniel Dambélé. Verset du jour du mardi 25 février 2025. Philippiens chapitre 4, le verset 7. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. La paix que Dieu nous donne dépasse tout ce que nous pouvons comprendre. Elle ne dépend pas des circonstances, mais découle de notre relation avec Jésus-Christ. Lorsque nous lui remettons nos soucis, il garde nos cœurs et nos pensées dans une sérénité que rien ne peut ébranler. Aujourd'hui, déposez vos fardeaux aux pieds du Seigneur et laissez sa paix divine remplir votre vie. Peu importe les défis, Dieu est au contrôle. Que cette paix inébranlable vous accompagne et vous fortifie dans toutes vos épreuves. Restez ferme dans la foi, car Dieu veille sur vous. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Nin ye an ka podcast sendaɲɛ 33nan ye min bɛ lase Banema Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi tarata don, février kalo tile 25, san 2025. An ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Filipikaw kitabu sura 4, verset 7. O bɛ a fɔ an ye ko n'o kɛra, Ala ka hɛrɛ min bɛ tɛmɛ mɔgɔw ka miiriliw bɛɛ kan, o na aw dusukunw ni aw ka miiriliw mara Krista Yesu la. Ala bɛ hɛrɛ min di an ma, o ka bon ka tɛmɛ mɔgɔw ka miiriliw kan. O hɛrɛ sirilen tɛ an ka gwɛlɛyaw la, nka a bɛ bɔ Yesu Krista ka jɛɲɔgɔnya de la. Tuma min na ni an bɛ an ka gwɛlɛyaw ta ka di a ma, a bɛ an dusukunw mara ani ka an ka miiriliw mara. Foyi si tɛ se ka olu yigiyigi. Bi, i doniw jigi ale senkɔrɔ ani i k'a to a ka hɛrɛ ka i ka ɲɛnamaya fa. I ka gwɛlɛya mana kɛ gwɛlɛya o gwɛlɛya ye, Ala bɛ o bɛɛ kunna. O hɛrɛ yigiyigibali ka to i fɛ ani ka i dɛmɛ i ka kɔrɔbɔliw waatiw bɛɛ la. I banbalen ka to dannaya la, sabula Ala bɛ to i fɛ. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni fɔlikanw ye.